An balimaw, aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan, o de ye tɛnɛn tɛmɛnen, avril kalo tile 29, Jiwgani ni ale bɛ Koro, Mopti mara la, donso maa duuru kɔni ne bɔnɛla a nin na bingalikɛlaw fɛ. Nin ko yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ? K'an bɛ wagati min na i ko sisan, denmisɛnninw ka boloci dɔ de kan ka kɛ ni mun bɛ u kisi ɲɔni ma. O ko sababuya la, Jangasabu donso olu kɔni ne farala ɲɔgɔn kan ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ nɔfɛ yen nɔ, mun bɛ se ka na u ka denmisɛnninw kɔni bɛɛ bolo ci. O ko kɔni kɛlen sa, wulada fɛ, u segintɔla ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ in bila duna, bingalikɛla dɔw kɔni caman ne nana bin ni donso kɔfɔlen ninnu kan. A yirala k'a fɔ ko ni bingalikɛla ninnu kɔni tun bɛ taa mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna la, ko wa fɛnɛ ko moto 60 ɲɔgɔnna tun b'u bolo, ale ni mɔbili saba. Ko u kɔni sera ka maa duuru faga donso ninnu na, nka kɛnɛya tigilamɔgɔ min kɔni tun b'a la, ko o fɛnɛ baasi ma o sɔrɔ. An bɛ wagati min na sisan nɔ, Jiwgani ale n'a a dafɛ dugu, olu kɔni kamana gannen don kosɛbɛ, sabula a bɛ wagati jan bɔ, olu tɛ ka se ka taa u ka dɔgɔjɔw yɛrɛ la, ni o ye kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ kelen. Ko wa fɛnɛ samiya kɔni fɛnɛ daminɛtɔla filɛ nin ye, ko olu tɛ se k'u kunna bɔ u ka daw fɛ, kuma tɛ k'a fɔ ko u bɛ taa foro la. Ni bingalikɛ wale ninnu sababuya la, dɔgɔnɔ kɛlɛbolo min bɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ, ko Dana Ambasagu, ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ni ka foli di donso cɛfarin ninnu ma u ka fasoden ɲumanya la, ale ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu somɔgɔw ma. A ye laɲini fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma, ko u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa u bɛ se ka adamadenw ale ni u bolofɛnw lakana cogoya min na. Wa u ye ci kɛrɛnkɛrɛnlen fɛnɛ bila dugudenw kɔni fɛnɛ bɛɛ, ko bɛɛ lajɛlen ka a janto a yɛrɛ la. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan, o de ye Alimaɲi jamanakuntigi, ale kɔni ye tagama dɔw daminɛ kunu arabadon, avril kalo tile 30. Ko o tagama in kɔni talen bɛ ka ɲɛsin Mali, Niger ale ni Burkina de ma. Ko nin tagama in kɔni bɛna kɛ tile 3 kɔnɔ. Ko nin tagama in senfɛ, Alimaɲi jamanakuntigi, ni o ye Angela Merkel ye, ko ale ni G5 Sahel jamanaw, olu kɔni bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso ni ka kuma jamanaw maracogow kan, ale ni lakanaw bɛ se ka sabati cogoya min na. Ko n'o tɛmɛla ka bɔ yen nɔ, a bɛna taa Gawo fɛnɛ, sabula MINUSMA, ni o ye kɛlɛbolo dɔ ye, ale kɔni fɛnɛ ka kɛlɛkɛcɛ kɔni caman bi o la, mun ye mɔgɔ 850 ɲɔgɔnna ye, ko a bɛ taa foli bila olu fɛnɛ la. N'o o tɛmɛla ka bɔ yen nɔ, a b'a a kunda Niger fɛnɛ kan, a ka finitigi minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ, ni ka taa foli kɛ olu ye. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan, o de ye kunun tarata don, avril kalo tile 30, Gawokaw kɔni bɔra ka tagama kɛ ni ka u ka nisɔngoya yirɛ. Ko tagama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ, ko avril kalo tile 24 tɛmɛlen, ko cɛ saba kɔni, olu de fagala bingalikɛla dɔw fɛ ni ka tila k'u jeni tuguni. Ko ni cɛ saba ninnu kɔni ka fagali fo k'u jeni, ko a kɛla nteli ta. Wa yirala k'a fɔ ko Gatiya mɔgɔ fila, ni o ye an ka jamana kɔrɔfɛ bolo kɛlɛbolo dɔ ye, o tun b'a la, ko ale ni Mali finitigiw, ni o ye garde nationale ye, o mɔgɔ kelen fɛnɛ. Gawokaw kɔni bɔlen filɛ nin ko in na, ko olu bɛ fɛ ka nin fagali ninnu kow ɲɛdɔn kosɛbɛ, ale ni fɛnɛ ko ka kan jɔlen f'u ɲɛna, sabula nin ko a tɛna bila tantɔ. Ko mɔgɔ minnu kɔni ye nin wale cɛjugu ninnu kɛ tantɔ, ko fo olu ni ɲankili min ka kan, o ka da olu kan. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan, o de ye Bamakɔ denmara yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, ni ale bɛ Ɲamana sisan nɔ, n'an ko a ma ko pouponnière. Juma tɛmɛlen, avril kalo tile 26, tasuma kɔni de wulila ninnu ka yɔrɔw la. Ko nin ko yɛrɛ kɛla su kolen, bɛɛ dalen tuma min na, tasuma kɔni wulila nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ko nka denmisɛnninw kɔni bɛɛ sera ka bɔ nin ko da fɛ, ko baasi ma u sɔrɔ. Jateminɛla dɔw kɔni ka fɔ la, ko tasuma kɔni wulila nin yɔrɔ la, ko ka d'a ka kuran fanga de bonyala compteur ma. Ko mun yɛrɛ y'a to nin yɔrɔ in caman jenina kosɛbɛ, ko sabula ko extincteur tɛ nin so ninnu kɔnɔ, ni o ye tasuma fagalanw ye. Ko nka Ala ni finitigiw ka cɛsiri, ale ni dugudenw yɛrɛ fɛnɛ, ale ni an ka tasuma fagalaw, ni olu ye sapeur pompiers ye, ko nin ko kɔni mɔgɔ ni ma to a ko da fɛ. O ko sababuya la, premier ministre, ni o ye Bubu Sise, ale kɔni y'a senfa ka se nin yɔrɔ in na ni ka taa ɲɛjɔ denmisɛn ninnu ni u marabagaw la, ni ka dɛmɛ don u ma cogoya min na. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da kulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la.